Eske bamananw ko ten ko kalo tɛ fɛrɛ kalo kan, nka dolo ɲɛ duman, o b'a tile kɛ. Ni o fɔra, o b'an hakili s'an ka dankɔrɔba in ma, Kayokaw ka Mamadu Kulubali, jafɛrɛntigi Mamadu ko tɛ wa, turabutigi, jiritigi ani association jigiyabulon maaw ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔnaw la. Kayokaw ka Mamadu Kulubali ye wele bila donso den n'a ba, somaw, domaw, jinɛtigiw, kanubaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ani mago ɲininaw, a ka sanyɛlɛma belebeleba min ni a bɛ kɛ san o san Kulukoro Kayokaw fɛ yen, a ka denbaya la ye kɔni ko a sera. A bɛ bɛn tilata don janvier kalo tile 7 san 2025. Esike jibɔnw tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ, o tilata donya in na, Kayo Mamadu ale jabala la Kayokaw fɛ yen, a ka kɔnɔ kanunen, kɔnɔ historien, mabakaw ka kɔnɔba, afu den ko tɛ wa, Sekuba Tarawele, o bɛna taa i tigɛ bila cɛjuruw la, ka donsow la dusu, ka somaw la dusu, donsokɔni kanubaw ni ka aw bɔ ɲɛnafin na, ka kɔrɔlen caman fɔ aw ye. Ni maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la, nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye: 76 85 52 78, 76 85 78. Aw kan bɛn janvier kalo tile 7 san 2025, Kayokaw fɛ yen Kulikoro kɔni. Aw ni ko, aw dansɔgɔ. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ la wulada fɛ, kulusi t'a la dɛ, duloki t'a la, a fan bɛɛ kelen.